Shirukɛ ko mun de b'a to sisan muruden caman tɛ se a ka laɲini ma i ka laɲini n bɛ ka nin ɲini Ala fɛ mun na i tɛ se mun n'a tɛ sɔrɔ lamɛnbagaw bɛɛ bɛna nafa sɔrɔ bi siga t'a la a y'a partage n taara morikɛ karisa fɛ n ka mago ma ɲɛ nin y'a n bɛna dalilu fɔ aw ye bi sababu wa e yɛrɛ min bɛ ka ne lamɛn pour que ka se ka dalilu baara awɔ ni n bɛ ka min ɲini Ala fɛ a ka diyan wallahi n bɛna a sababu fɔ aw ye o ye kelen ye fɛn filanan min n'an bɛna kuma kan bi o ye an tun delila ka dalilu dɔ bila n'o ye mande sunsun ye mande sunsun an bɛna segin a kan bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamu k'a kilisi faamu ale ye garisɛgɛ baara ye i yɛrɛ bɛ se ka min k'i yɛrɛ ye k'a sɔrɔ i ma taa morikɛ fɛ yen i ma taa somɛkɛ fɛ yen i bɛ tunga fɛ i somɔgɔw bɛ se ka bɔ ka d'i ma wallahi i b'a kɛ ka résultat di an ka dalilu nin tɔrɔ fata na a ye nin don a ka kɛ dɔrɔn n'i y'a ye a ma kɛ dɔrɔn n'i y'a ye e ka laɲini ma sɔrɔ n bɛ n'o fana sababu f'i ye a faamuyara sabanan ye min ye an bɛna kuma min kan bi o ye an bɛ tournée min kɛ an ka mara la an kɛlen don k'an ka kuranɛ kalanba min dɔgɔda an ka village la an kɛlen don ka ala deliba min dɔgɔda an ka village la an kɛlen don ka rencontre ba min dɔgɔda an yɛrɛ ka village la an ka cɛkɔrɔba kɛrɛfɛ o waati sera dɛ ka ɲini kanubaw ni lajɛbaw bɛɛ lajɛlen fɛ a don sera wa a waati sera a bɛ bɛn le 3 de ma kalo bɔta in le 3 Mamadi le 3 le 3 combien mois de don le 3 5e mois voilà tuwawukale kura min bɛ ka bɔ o tile 3 a bɛ bɛn o de ma o kumana Sirukɛ bɛɛ lajɛlen invité len don an ka mara la n'o ye Bana mara ye Bana fɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen bɛ diɲɛ fan o fan a bɛɛ lajɛlen invité len don an mun b'a la k'an filɛ réseau kan an mun b'a la k'an filɛ TikTok ni YouTube ni Facebook kan aw bɛɛ lajɛlen welelen don duwawu kalan de don baara fila bɛ yen ni bɛnna o kɛbaga ma ka n'i tɔ to o la n ka cɛkɔrɔba b'o fɔ n ye baara fila bɛ n'i taara maaw sɔrɔ o la fadenya kana to i den kɛrɛfɛ ɲɛngoya kana to i k'i den kɛrɛfɛ juguya kana to i k'i den kɛrɛfɛ ka d'a kan i mago bɛ s'a dɔ ma don dɔ la baara fɔlɔ ye jumɛn ye o ye sojɔ ye n ka cɛkɔrɔba b'a fɔ n ye ko n'i taara mɔgɔw sɔrɔ sojɔ la i sen don a la a bɛ se ka kɛ don dɔ e ka dunuya bɛna kɛ o so min n'i bolo donna a la i bɛna si o kɔnɔ don dɔ la i ni maloya tɛ si a kɔnɔ walima a bɛ se ka kɛ hali den dɔ don dɔ la a munumutɔ walima a ka diɲɛlatigɛ munumunu kɔnɔna na a bɛna a yɛrɛ kalifa don ka bɛn o so dɔ ma don dɔ la kana sɔn sojɔyɔrɔ ɲɛngoya kana i la ka ban ka bolo don a tigi fɛ i bɛ bɔgɔ kelen min ta ka bila a la fo ka taa diɲɛ wuli maa o maa bɛ si a kɔnɔ o baraji dɔrɔn i b'a sɔrɔ o kɔrɔ misiri bɛ ten so bɛ ten fan bɛɛ bɛ ten jɔlifɛn bɛɛ bɛ ten n ka cɛkɔrɔba ye fɛn filanan min fɔ n ye n'i taara maaw sɔrɔ o la n kana to n ka wele dɛ n yɛrɛ ka taa n ka taa don u cɛmancɛ la o ye jumɛn o ye ala wele de n'i taara maa sɔrɔ ala wele la walima duwawu la wallahi kana to a k'i wele ayi boli kana don a kɔnɔ dɛ hadisa dɔ nana Bukari kɔnɔna na alakira sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ ka alakira to kuma la mɔgɔ 3 delila ka na mɔgɔ 3 u bɛ ka jamakulu 3 mɔgɔ 3 bɛ ka na ɲɔgɔn fɛ o mɔgɔ 3 in surunna alakira sallallahu alaihi wasallam ni sahabaw la tuma min na mɔgɔ tilala kelen bɛ o ye kɔsegin parce que ale nana ye diinɛ kuma ni ala deli kumaw ni wajulu kumaw don ale y'i kɔsegin ale taara mɔgɔ filanan nana ka n'i sigi jama kɔfɛ ale maloyara ka don jama cɛ la a y'i sigi jama kɛrɛfɛ mɔgɔ sabanan tɛmɛna ka jama cɛ ci ka t'i sigi jama cɛmancɛ la alakira sallallahu alaihi wasallam ko ma ko ala ukbirukum ani nafari salas est ce que n tɛ jama 3 in n t'u ka cogoyaw fɔ aw ye wa mɔgɔ 3 min nana u ye fɛɛrɛ mun kɛ u ye solution mun kɛ u ye ko kɔrɔma min kɛ n t'a ɲɛfɔ aw ye wa sabɔ bɛɛ lajɛlen ko bala ya Rasulallah parce que ni alakira kun y'olu ɲininka ko yala ko n b'a fɛ k'a nin fɔ aw hakilina ye jumɛn kuma wɛrɛ tɛ yen bala kɔ asilamɛw n bɛna fɔ aw ye kun jumɛn na n b'a fɔ ni ye duwawukɛlaw ye walima ala welelaw ye ka gɛrɛ u la alakira sallallahu alaihi wasallam ko mɔgɔ fɔlɔ min nana natɔ ye kɔsegin sira la ko a tigilamɔgɔ ye kɔ don ala ka hinɛ la wa ko ala fana y'a ka hinɛ kɔ don a la ala k'an kisi o ma
kana i kana kɛ ala wele contrôle la kana kɛ ala welelaw contrôle la a kaɲi i yɛrɛ de ma a ko jama filanan ye jumɛn ye min maloyara f'a ye sigi jama da la ko a maloyara mɔgɔw ma a maloyara ala ma ala yɛrɛ maloyara ma ala maloyara mɔgɔw ma o bɛ gɛlɛya sɔrɔ lahara don wa ala ka limina d'an ma a ko min ye jama cɛci ka ne sigi jama cɛmancɛ la ko a tigilamɔgɔ ye Alahu Taala ka hinɛ cɛci ka ne sigi Alahu Taala ka hinɛ cɛmancɛ la wa ko ala y'a ka hinɛ kɛ k'a entouré nin de la n'i bɛ ka dugawu kɛ kana n'i bɛ ka ala deli labɛn kana kɛ kelen ye tuma dɔw la jama wele n b'a fɔ an bɛ kuranɛkalan sugu min k'an ka yɔrɔ la ho ha n tilala ayi o tɛ kuranɛkalan ye an ta in t'o ye an ta in tɛ k'a fɔ an bɛ taa bɔ kaburu dɔ la ayi an ta in ye ka taa bɔ an mansaw la ka dugawu kɛ an ka dugu ye ka dugawu kɛ an balimaw ye mun fatura ka tila ka dugawu kɛ an balima tunkarankew ye ka tila ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye ani maa mun ka hamiw sirilen bɛ an na an seko ye ala wele mun ye ala an seko ye dugawu mun ye a kɛnɛ kan an b'a kɛ wajulu bɛ kɛ bilasirali bɛ kɛ o bɛ formation bɛ kɛ maaw kun o donba min dɔgɔ dɔrɔn o de ye letura ye an ka dugu la a tɔgɔ ye ɲakɔ bana mara la ne yɛrɛ ye ɲakɔ alimami den de ye a faamuyara banankaw b'a dɔn an ka cɛkɔrɔba ye min ye ne tɛna an ka cɛkɔrɔba lakali ka da kan den bɛ aw bolo réseau kan voilà den bɛ aw bolo réseau kan a faamuyara donc letura k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ i bɛ se ka min kɛ a kɛ fɛn dɔw bɛ yen ka mɔgɔ bɛ maloya ka ala mɔgɔ deli o la ka sa wari di an ka fini san wallahi ka kan ka maloya ka sa wari di an ka don n yɛrɛ la tuma dɔ la i bɛ maloya nka wari di an ka don ala ko la ne tɛ maloya ka maa deli min bɛ se ka maa min bɛ se ka min kɛ a k'a k'a yɛrɛ ye ko in labɛnnen don koyi nka e k'i ta don a la a ka fisa e yɛrɛ de ma ko in labɛnnen don k'a ban pewu e ka a misi ko juru t'e la bilen a saga ko juru t'e la a balo ko juru t'e la mobili mun kan ka bɔ yan a foyi juru t'i la nka i yɛrɛ nin ka yaala ça dépend i yɛrɛ ka seko hakɛ la ala ka limina d'an ma donc mun bɛ se ka na an b'a ɲini bɛɛ fɛ fɛn fɛn bɛ se ka na wallahi n'aw nana hali n'aw kɛra mɔgɔ 1000 ye ne bɛ mɔgɔ 1000 mobili sɔrɔ k'aw don a bɛɛ kɔnɔ ka taa k'aw bɛɛ don a kɔnɔ ka taa o kɔrɔ kana sababu dɔ fɔ k'o y'i to ye quoi ne lujura gɛlɛn tɛ ne ma pase sɔrɔ an laɲini ye e yɛrɛ de kana pour que e min ka dugawu e bɛ taa dɔw la e ka dugawu kosɔn ala b'an ka dugawu a faamuyara ala ka limina d'an ma donc an b'a fɛ ka nin de kun fɔ a ye jama ye ka sɔrɔ ka kuma daminɛ wala Mamadi a ka nɛgɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ alhamdulillah wala sirikɛ an bɛna kuma mɔgɔw ye bi dɔɔni mɔgɔw ka se ka ala wele faamu a bɛ caman hakili la ko ala wele ye ko ni dɔ ye ten n'a ye n diya n bɛ don a kɔnɔ n'a ye n diya n b'a to yen ala wele t'o ye mɔgɔ ka dumuni ye diyagoya ye cogo min na wallahi ala wele de diyagoya ye kan ten i ka fiɲɛ samani ye diyagoya ye cogo min na ala wele de kan ka k'i bolo ten de o kɔrɔ tɛ i ka taa mori fɛ i kɔrɔ i ka taa soma fɛ e yɛrɛ ala ye nɛnkun min da i nka nɛn in dari diɲɛ ma ala ko fɔ de kosɔn nɛn di kun na adamaden ma ala ko fɔ nin yɔrɔ b'a la ala ka limina d'an ma wala caman b'a la k'a fɔ question min bɛ yen an b'a ɲini mɔgɔ fɔ k'a partage kosɛbɛ ko munna moriw t'u ka laɲini sɔrɔ munna karamɔgɔ tɛ s'a seyɔrɔ la n b'a fɛ ka se yen mais n dɛsɛra ka se yen munna nin question nana Allahu akbar an karamɔgɔkɛ dɔ bɛ Burukina ale ye nin question de kɛ n ko n ye layiru d'a ma n ko bi su in na ni ala sɔnna n bɛna émission sigi a kan i kelen tɛ maa o maa bɛ taa mori fɛ n'i ka laɲini tɛ ka sɔrɔ peut-être fɛn dɔ bɛ morikɛ la a yɛrɛ tɛ min kalama ala ka limina d'an ma a fɔlɔ ye jumɛn ye siribukɛ fo mɔgɔ kan ka ala wele de dɔn i bɛ ka fɛn min wele i k'a dɔn problème ye min ye an fanba caman bɛ yen an b'an kɛ ala wele kan ala wele yɛrɛ ye min ye wallahi an t'a dɔn kuma tɛ ala yɛrɛ wele cogo o y'a ta damana ta ye kuma tɛ n bɛ ka wele ni ala tɔgɔ min ye o y'a ta damana dɔɔni ye n kan ka wele ni cogoya min ye o fana y'a ta damana cogoya ye nka mɔgɔ caman ye fenêtre de ta ka don ala deli kɔnɔ u ma don da fɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ
jani alakra so sanko ud'u allaha wa antum muqinuna bil ijaba ud'u allaha wa antum muqinuna bil ijaba Allah subhanahu wa ta'ala ko Qur'an kono wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ko Qur'an kono nana tuma mina sabaw do tara alakira yin sallallahu alaihi wasallam ko ne ko alakira ala yoro ka jande wa pour que an ban peren ka wele wasa yoro ka jan ou bien yoro ka surunde wa an ga wele dondone wa ala ko Qur'an kono ko alakira ni ga mo nanima ne alaka jon nanima kana ne nyini ka ko la ne alaka suru wal man yoro ka jan afo ko ne yoro ka suru ko mbe wele ke baga be ka wele di jabi ala de côté e dalendo alaka fa be la ruda fakat mi alaka Momadi ebe la ruda fakat mi alaka e la dire kat mi Allah ta'ala kan e ma ko bi dala kuma la kat mi Allah ta'ala kan mun ala ba fa ka be ka wele jabi abinte jabi ni ne karamo dan roy ala ko fal yastajibu li kwan yere ka le jabi folo kwan yere ka ala yere de jabi ko ale folo la ka ande wele anda ku ejime ala fe ka ala bato ejime ako min ko ke ako min o kana ke botoy bon ni ne bato bo ebta murka sura abiga abe sabani ngani shajeli abiga qur'an aya sabani shajeli ko ni shite bashiyala aba tiga do walum sobulo ko ni shite bashiyala Allahu akbar ani walum sobe kuma kan mo passe nyoma ko shite bashi murya kono ale bolo ale ka ala wele ko ala ka jabi ebe murka ebe nani ka hami ata don adonia tala delu tabolo wallahi abikla ka wari mina ka dun ka bake o haramu mbe ekono ala be jabi ke chugudi siruga ni murya kla muru ni murjien muru bela jeren kla muru manan dronde manan wallahi jien muru bela jeren be abe manan ko nana wala o manan e jumay mo min be ala pisamanti minga fusana be o mi mori min bi se komina aba don ko ne be senna mori min ti se komina aba don ko ne ti senina ni de muru la pisamanti e join ble jombe ndo ble ima spécialité mori ala ble sono murge kanga don ne kan nyema kono jume ne ka spécialité muso bara de dowa ou bien ne ka spécialité jume fama bara de dowa iskara de dowa parce que mburu de tubeti iba soro de na do fa ale ka spécialité mami ga spécialité wa ko ta yam ka ta de ni o e bita jom no be la single be kala généraliser ça woni problème mbe fami don wamba do komba do nte fami don wamba do konta do ni mori foloy mori flana jumay ne be fami don nganta do komba do o fane ngapsa ale kapsa ale be se femina anga ta kala makabsenna okora be ala wele ma yara dalin tala kabina jabi kasora bina jabi asiga bale yere la asiga ba yere la parce le menate o fane kapsa mori sabana yeminye nti se femina nta do konti sala o fane gajugo et se femina eta do ki tisala mori foro mamin be se mina aba don ka bisala flana nti se mina nyira ba do kon tisala sabana mbi se mina nganta do kon bisala nanna jumaye mais nti se mina nta do kon fena tisala ira fe bisala afa tise mina abisola afa abisemina atisola ni de kagelen o muri klano li mo dama ni nyokonche bo fe baro arma de mbayira do ni mo nani kono chuga mina wa ibe gira chuwa bo de la angel lo ko lu mum bla bilongo no kolti foye kolti fu makalande ni mata damine
wallahi ini don barkati ɲɔgɔn ye k'a ɲini mɔgɔ fɛ u ka partager an bɛ ka walanda min di a bɛ moriw nafa a kuma dɔ la a bɛ aw lamɛnkɛlaw nafa maintenant ko duwawu tɛ jaabi mun na n'i ye mori caman ka a tɛ s'a ka laɲini ma nin dɔrɔn don nin fɔlɔ b'a la ne delila ka walanda de sɛgɛ ka don min na ne ko mɔgɔ ma ko kalan 3 bɛ yen mɔgɔw b'a ta sɛgɛ fɛ sɛgɛ min bɛ sɛden minɛ sɛgɛ min bɛ sɛdenni minɛ leçon 3 bɛ yen kalankɛlaw b'a ta sɛgɛ fɛ a fɔlɔ ye jumɛn ye n bɛ ka ko min kɛ n k'a misiré ni sɛgɛ bɛ ka na sɛden nɔfɛ a b'a misiré de fɔlɔ a distance janya a b'a hakɛ dɔn sɛdenni kan ka sen paran joli kɛ sisan yanni ka se a ba senkɔrɔ pour que ale ka ko a la a b'a dɔn yan'a ka wuli bon anw b'an kɛ ko kan an t'a ladɔn fɔlɔ mun de a kan ka kɛ cogo di an kan ka taa sira jumɛn fɛ filanan ye jumɛn ye o ye dusu de ye sɛgɛ bɛ na ni dusu ye ko ma adamaden bɛ fɛn fɛn la na ni sɛbɛ ye kɔrɔ i yɛrɛ di sabanan teliya i ka teliya kana kɛ mɔgɔ fari fagalen ye kana kɛ mɔgɔ kunsalen ye ni sɔnna nin fɛn 3 ma diɲɛ ko o ko la ala b'a fatuhu d'i ma commerçant min sɔnna k'a fɔ ne kan ka nin feere nation kɛ nin feere nation kan ka ɲɛ anw ka dugu la ka taa o minɛ nation ta ka tila ka na di aw ka dugulamɔgɔ ma e ma décourager o ye lagosi ma décourager o ye juru ta k'i labi ma décourager wallahi laban bɛ kɛ yen waritigi de bon ni de an caman jɛ an ka baara la wa mori caman bɛ ten fana de i b'a sɔrɔ i kan kɛ i ka laɲini misiré ne ka laɲini moriya kɔnɔ jumɛn de don ka wari minɛ k'a dun de don wa ou bien ka mɔgɔw mako dilan de don wa ou bien n ka jate n ka taa laban waliya la de n ka taa moriya laban waliya la wa bi walima ninnu laban cogo filɛ u laban cogo filɛ u laban jumɛn na waliya a ye video partager ala ka lemina d'a ma k'a fɔ mɔgɔw ye ne ka kuma in peut-être a bɛna giriya bi dɔɔni nka n y'a dabɔ a kama de mɔgɔw ka se k'a faamuya ka da kan an mori denmisɛnninw caman bɛ réseau kan bi diɲɛ don o don fayida kura diɲɛ don o don dalilu kura n'i ye video bɔ a la k'a ka segin a ka dalilu dɔ kan wallahi a hakili t'a la a hakili t'a la parce que a y'a bila a yɛrɛ b'a dɔn a ni ala cɛ tiɲɛ tɛ a yɛrɛ b'a dɔn a ni ala cɛ n delila ka mɔgɔ ye a bɛ kursijala fura feere réseau kan wallahi réseau kan a ɲɔgɔnna kursijala fura feerela tɛ yen mais a ye ne wele k'a mago bɛ kursijala fura la ne ka se k'a dɛmɛ k'ale ka kursijala tɛ baara kɛ e bɛ ka fura min feere a bana b'i yɛrɛ la hɔrɔnya la hali farikolo tigɛlen b'i la n delila ka dɔ ye a bɛ musoko dɛlilu bila réseau kan a bɛ kala kan a bɛ sanbɛrɛ kale a bɛ kɔrɔnɛ kale a bɛ kɔrɔnɛ yɛrɛ yankan ka kala kan ko n'i ye nin kɛ ko wallahi ko a muso maa wɛrɛ ka taa mais wallahi a yɛrɛ nana nin da denni dɔ kan denni y'a lajarabi a lajarabilen ko denni tilala ka muruti bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔkɛ bɛ denni nɔfɛ sisan nka ko denni ko k'ale t'a la ko ni min ka d'a ye k'a k'o kɛ a labanna ka se anw de ma wallahi e bɛ nin faamu cogo di ka maaw bila u kunfɛ baara dɔ la k'a sɔrɔ i yɛrɛ ka dɔnniya tɛ i ka faamuya tɛ dalilu foyi t'a la i bolo a ye video a partager o la Siribukɛ fɛn damadɔ bɛ bɔgɔw kɛ sigi a kan maa o maa taabolo kɛra nkalontigɛ ye ka taa maaw ye réseau kan ko a y'a kɛ tan ko nin de ka ɲi wallahi i sigi a kan don dɔ nata la i bɛ ka a ka carré kɔnɔ fantan dun dɛsɛbaatɔ dun mun bɛ yen n'a sɔrɔ i bɛ avion sanfɛ bi i labɛn dugumasigi kama wallahi i bɛ jigin o puis Alahu Taala b'i lajarabi maa maa da ye i nkalon dɔ tigɛ ka maaw ye k'a ye nin kɛ a bɛ ta ci i yɛrɛ b'a dɔn i ni ala tɛ tiɲɛ tɛ ala b'i lajarabi n'a défaut ye i b'a solution ɲini ka dɛsɛ parce que i bɛna maa dɔw bila baara la olu ye ala ka ciw de ye olu ka fisa n'i fa ye u ka fisa n'i ba ye u ka bon ala yɔrɔ ka tɛmɛ i kan i y'u lawuli ala kama ka wuli u kunfɛ nkalon kan o la Alahu Taala to hakɛ to i la ala ko man adali waliyan fa azan bi harbi ko ni maa min ye waliyu dɔ dusu kasi k'a lasɛgɛ i k'i sigi ale Alahu Taala ka kɛlɛ kan ala ka lemina d'a ma donc moridenw danyɔrɔ dɔ ye nin ye
afamyara ala go korona kuno kanga wele ka banjabi muna ala tanjabi ako fali yastajibu li wal yu'minu bi la lahum yarshidun kanga le ala jabi ka kla tuguni ka kla kallimana ala ta'ala la ko la ala ta'ala bina an kanda ko amina ga abina ga do mine shiruke an chamala mala benin gare ha mina chorba do ka baro bo iye anga soro ka do anga de su to kono chorba mi ankara mo sedu baro de masala bo me do ka sherbara la ka shijan an kana mandala ago chorba yi dugu kono dugu kun dana daka akumbe ala wele mo ye aka do be jabi ni samiya sela mawu bita baro ke chorba fe kata sanyi ko nyefai sanyi ko mana gelea ubita baro kafe abe ala deli sambina hali samiya klima fe mo ka kolon ji manaja mo bita chorba fe ka baro ke chorba be ala deli jibina kolona chorba ya dendo blakata kalana kalam bane tumamina shiruke denge nana kalam babala ay kalan chaman soro ay yanga soro ay boya soro ay dawla soro ako mo ma dugu kono kale fami makala abe shudara doran do ndaka makala Allahu akbar ina fadi ni wona chama be e ka misiri kono yere ka dimsenu kala ne tara mun saudi ala kana ko e ka fiya ala ka limina dama mo be bo mali ko ka kata doniya nyini wallahi au ka yani anga kofe tala iga mami tara kofe o ma amana ni fende nde no atara e kunte table anga mo do blakata kalanga saudi ala on nanen kofe ko fone reka ta saudi ala o ma ita kungera jume mo malem bo fenfe bora kata donia fenfe yini jien koka ma fo jena tiga donu me dina donina wallahi bora ki karamoto malla way be se ki karamoto wala kamelen ko ayre fama ko fay makala ka be shutra drone bulu ka ni demsonu fe anga ke do den ka ni demsonu fe an karamo ni an famu be an kon donina e mana kala nu ye chugo be ala do kateme ikan kadaka ala taala bu duskunde la iki maji wala aya fa ayre wolo fa tokochi kutbala ba ayre fata ako fainya ajatimine ale den nale sara ni chugulata ale kobe la goshi siruka alama den wolo den yika kiwara de ni mo den yana mangutu duma bi yila isalenko ni de manya mo ba fa anyere hagla ko chorba mo ko mate aden ka safle alaka domne day do ke alaka domne en baraje siruke fa somina ka fa demina ke shitana mai abina ke fitna mai fiye ba nuna fa yi fere min tige akwa dem akode ne re fari man na sinima fe kata ni chorba ye ko ngola e bita baro ke noye so chorba nu tumita baro ke fa fe bita baro ke ni baro sera wati dola be dina ko do ngolola abe kalma da la ida la makala siga wajulu ke o na kla mamina beta daji tu kolon kono jibina ako denga yere kata sini ko minute na sika yen soro denga tara atato e bazami kada yo kaka fini min kada yo kaka kaka yanka ubuya ka zikri dala uwele ka jeri uwele ka tani sheshi jando e ka sigi chorba o chema chorba be duguma ale be sanfe o kuma na ale be to ka kisa uta depuis dugoro danchugula ka ta kisa uta de ban fadama danchugula ka kisa uta ni jenwuli ko bina ke minye chorba ko kai kuma yin jote ko kuma yin ka bon ya hakilima kan tika foi fam ko nde ko ta do kan anga jiko la tisa ika kuma yin jote ha wala ay laben capital do okay kolon ngono pour que jikana wallahi shiruke atara biri kolon kuna chorba be jilan nani kuma mi chorba yo fai den tari biri kolon kuna asele kolon la tuma mina koloshi babulu chake ina fo anga sisan doni bagu anga sisan karamogo de be kelen ka yere ka woliwe e yere fa ina wala i karamogo nyine nga e be ke ka titri nyine i ka karamogo nyine chaw jeli ba kan zikri dala rabila kuma ko mi ka nyogo nyagami ale ra jolo kolon la yana ka do damne parce que do mi fala na ya ke sa jibina
ale kalanin do ayo fo mɔgɔw ye a fa ye kunfin ayo fo mɔgɔw ye sisan so filɛ a boli kɛnɛ filɛ denmisɛnninw caman ne an ka dugawu tɛ jaabi ni y'a dɔ ye o kuma na cɛkɔrɔba ko k'a sera yɔrɔ dɔ la sisan ko n denkɛ dugawu kɛ an ka taa so dugawu kɛ ji kana kɔlɔn kɔnɔ an ka taa so fa bɛ ji la na ni dugawu min ye denkɛ y'o fɔ siɲɛ kelen ji ma na ne bɛna dugawu fɔ e yɛrɛ ye sisan kɔnɔnajɛya bolo kan n'i y'a fɔ n'a lemana b'i la n'a alaɲɛsiran b'i la ni kɔlɔn ji jalen don walahi ji bɛ n'a la Allahu akbar denkɛ ko fa cɛkɔrɔba ko ale bɛ ji la na kɔlɔn kɔnɔ cogoya min na o de ye bisimilahu arahmanu arahimu e fɛ a ɲɛna wa debi a ɲɛna wa Usman a ɲɛna Adamanu a defo jumɛn b'a la masa e defo y'a la e ma defo y'a la bisimilahu arahmanu arahimu a defo ye jumɛn ye arifu defo b'a la bon aw si ka dugawu tɛmɛnɛ aw si ka dugawu tɛmɛnɛ wallahi cɛkɔrɔba bɛ ji la na kɔlɔn kɔnɔ tan de a bɛ t'i dabiri kɔlɔn ko a bɛ t'i dabiri kɔlɔn kunna a bɛ t'i dabiri kɔlɔn kunna bisimilahu arahmanu arahimu tu wallahi ji bɛ na denkɛ de taara fɔ bisimilahi rahmani rahimi yɔrɔ fɔcogo ɲɛna tu ji kelen min tun b'a ye commencera ka tunu denkɛ tila ka segin a kan bisimilahi rahman rahimi tu wallahi a daji tu ji tɔ kelen kun a bɛɛ tununa cɛkɔrɔba ko n denkɛ kana sabanan kɛ n tɛ kɔlɔn laban bɛ pɛrɛn a bɛ ja an ka taa so ola a y'a ka furukuya kan cɛ ka na a ka cɛkɔrɔba wele ka don so kɔnɔ ko ba e ye ne lebu bɛ ye n se tɔgɔ tiɲɛ ma e ko ne ma k'i bɛ ji la na ni dɛlu min ne taara fɔ ka dɛsɛ ji ma na cɛkɔrɔba ko n denkɛ n tun sigila ka nin de kɔnɔ ne y'a dɔn i kalanna nka ala t'i dusu la ne y'a dɔn i kalanna mɛ wallahi lemana t'i dusukun na i kalanna yanga de kosɔn i kalanna mɔgɔw k'a dɔn ko n bɛ kalan o de la i taara kuma kɔrɔtalenw fɔ cɛkɔrɔbaw ye maa min ma ala dɔn fɔlɔ n'i taara dugukolo yɛrɛ dancogo ni fɛnw fɔ ka lahara i tɛ fɛn dɔ yira a yɛrɛ la perepu la min b'a yɛrɛ ka fɔ ala bɛ o ye baro de ye i ka baro a yɛrɛ kan adamaden baro a ladi n'a yɛrɛ ye ala ka lemina d'a ma a ko n denkɛ ne y'a ye ne b'a f'i ye ko bisimilahu arahmanu arahimu fili tɛ dɛ a ko kuranɛ kɔnɔ a bɛ yen bisimilahi arahmani arahimi mɛ ne ko n ko bisimilahu ne da bɛ cogo di e da bɛ kɛ cogo di da bɛ kɛ cogo di da a fɔ mɔgɔw kan mɛ da bɛ kɛ cogo di da bɛ fara ɲɔgɔn kan wa ji bɛ fara ɲɔgɔn ko n ka laɲini ji ka fara ɲɔgɔn i n'a fɔ ne da bɛ cogo min na bisimilahu ji fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ ne da kurula cogo min na arahmanu ji ka fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ ne da kurula cogo min na arahimu n'o barika ala ka ji fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ ne da kurulen bɛ cogo min na ko mɛ n'i ko bisimilahi kɛsira tɛ wa bisimilahi da tɛ jigin ka bɔ ɲɔgɔn kunna wa ji bɛ jigin dugu jukɔrɔ ala jɔnw de bɛ taa i b'u ka fɛn dɔ ye ko defo don u y'a kɛ ni fɛn min ye t'a ɲɛɲini fɔlɔ i ka kun dɔn maa min ka lemana sera nin na n bɛ ala deli jiko la n da kurulen cogo min na ala ka ji fara ɲɔgɔn kan dugukolo jukɔrɔ kana kɛ ɲɔgɔn kan ta i n'a fɔ ne da kurulen bɛ cogo min na wa a k'a fɔ ten a ka kɛ ten ne waliya tɛ Allahu akbar o de la ala ka lemina d'a ma i b'a ye anw mana madarasa kilasi fila kɛ n'an mana jɔ alimami min kɔfɛ dɔrɔn n'o ko ihidina sirata al-mustaqim alimami a ma kalan a tɛ se ka hali kuranɛ hali non madu t'a la sida ninnu a t'u fɔ wallahi ala ka lemina d'a ma nin de y'anw caman mago sa kalan bɛ e nɛn de kan nka ala bɛ ale dusukun de la a tɛ kelen dɛ ala ka lemina d'a ma wa an denmisɛnnin caman de pɛridila yan ka mɔgɔ dɔw minɛ a ye ko ma walima kalankan ma dɔrɔn ka sin k'a ni ala cɛ tigɛ ka bɔ yen hey farati don dɛ n'i y'a ye an caman ka nɔrɔ bɛ dan sira la i tura maa dɔ la i man kan tɛ ka to ala dɛ kɔrɔ i ka moriya kɛ i ka kuma kɛ i ka wajulu kɛ mɛ adamadenw ye k'u to yen i ye min faamu a yɛrɛ ni ala cɛ a fɔ mɔgɔw ye
mais kana kuma wajulu la mɔgɔ dɔ kan k'i bɛ dɔ kɔrɔma tigɛ sinon i bɛna tu mɔgɔ dɔ la don dɔ la Ala b'i ka ko ban a sababuya la Ala ka limina d'a ma donc ni lahala de don munna duwawu tɛ jaabi a filanan ye jumɛn ye o ye adamaden k'a ka dunta dɔn k'a ka fɔta dɔn k'a ka yeta dɔn o puis an ka baara kɛ surtout que muruden fanba bɛ réseau kan bi wajuluw la bi kalanyɔrɔbaw la bi wallahi kuma de bɛ yen baara tɛ yen i yɛrɛ ni Ala cɛ ka sigi ni kɔlɔsi ye ni Ala cɛ ka baara kɛ i ni Ala cɛ fo Alahu taala ka fɛn dɔ kalifa e yɛrɛ la n ka dɔgɔ muridenw na bi dɛ ne ye dalu dɔ bila kɔsa in na liyastakilifannahum mɔgɔ de muriden bɛ yɛrɛ min ye ne wele karamɔgɔ i ka dalu a tɛ se ka kɛ su kelen a tɛ se ka kɛ su kelen ka ca dɛ a dɔ ye karamɔgɔbaw ye nin ye k'a kɛ 15,000 k'a tɛ se ka kɛ su kelen o kɔrɔ a tɛ se ka kɛ a ka ca quoi ale ma deli o la o ale ma deli a la ale deli don min na dɔrɔn o ye ka miniti 3 dɔrɔn ka cakɛ ka tɛmɛ mais ka Ala wele f'i yɛrɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ne ye Ala wele sisan mɔgɔ caman tɛ s'a la dɛ o de la n ye dɔ ye don a bɛ ka ne wele a bɛ k'a fɔ n ye karamɔgɔ aw mun bɛ réseau kan a tɛ dalilu dɔn de ne tɛ a tɛna réseau kan ne ko n ko basi t'a la karamɔgɔ n ko an b'a fɛ an k'a dɔn de an nakun de fana de y'o ye an b'a fɛ k'a dɔn de nka an nakun de e m'a dɔn sisan k'anw t'a dɔn wa e b'an na dɔnniya la sisan de an nakun de y'o ye c'est vrai que n m'a fɔ ne bɛ dalilu dɔn mais mɔriden min bɛ ne si hakɛ la n tɛna kuma cɛkɔrɔbaw n tɛna se olu ma mɔriden min bɛ ne si hakɛ la ka ne don kaliwa la ko n ka ko dɔ ɲini Alahu taala fɛ ka ne si hakɛ mɔriden dɔ la ɲini min bɛ ka mɔgɔw lagosili cogo la ta min bɛ ka kuma ni yanka ye min bɛ ka kuma ni kafa ye ka ne ladon kaliwa la k'a ladon kaliwa la wallahi n'a ka duwawu jabira ne ta ɲɛ ne tɛ Ala wele bilen ne tɛ Ala wele bilen parce que ginɛw dɔ bɛ adamaden bɛɛ ni Ala cɛ i yɛrɛ b'a dɔn i ni Ala cɛ nin kosɔn n jigi b'a kan hali sini ni Ala wele a b'a jaabi i y'a faamuya o ye kelen ye filanan n m'a fɔ ne bɛ dalilu dɔn mais ne bɛ ka dalilu min bila i t'a dɔn ka tɛmɛ ne kan ayi mɔgɔ tɛ se dalilu bɛ komi ni maa ma k'ale k'a fɔ k'ale bɛ dalilu bɛɛ dɔn wallahi a tɛ diɲɛ kalama de wallahi a ka kunfinya bangena de ni maa ma kan mɛn ko a ye ɲininka an b'a bɛɛ dɔn ayi e y'i ka ko dɔn n'a bɛ kunfin ɲini a ka dugu la dɔrɔn a ye fɔlɔ k'ale tɔgɔ sɛbɛn ale de mɔgɔ tɔgɔ sɛbɛnta fɔlɔ de a tɛ foyi dɔn dalilu bɛ i n'a fɔ kungo da de dalilu bɛ i n'a fɔ kungo da n ka cɛkɔrɔba b'o fɔ n ye dalilu ko bɛ i n'a fɔ kungo kɔnɔna i mana fan min yala i b'o de dɔn misaliya la ni maa min ye banaba donso ta su fɛ ka na bila Sikaso kungoda la dugukila fɛ k'a ka taa so a bɛ so jumɛn fan dɔn o kɔrɔ ko donso tɛ wa o kɔrɔ tɛ k'a tɛ kungo dɔn wa a bɛ kungo dɔn mais a bɛ kungo in cɛ ma a t'o de dɔn dalilu ko bɛ ten de tuma dɔ la i b'a sɔrɔ karamɔgɔ bɛ a ka kalandenya kɛ k'a ka karamɔgɔya kɛ a bɛ mago bɛ dalilu dɔ la a t'a sɔrɔ mais i b'a sɔrɔ a ka kalanden fitinin dɔ nana fɛ kalan na bi o dalilu o tigilamɔgɔ nana n'o dalilu hali o t'o jate ko silamɛ dalilu ko bɛ ten de Ala ka limina d'a ma alhamdulillah an ka balimatu nana Safi an b'i fo kosɛbɛ ko Ameriki inshallah Safi Bacili hali y'an kanubaga ye kosɛbɛ ka ɲini mɔgɔw fɛ u ka video in partager an b'a fɛ ka kuma fɛn caman kan bi sabu mɔgɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ kuma dɔnni kuma ni yanni ka kuma ka kafa fo ka taa i yɛrɛ minɛ kuma la o de kɛra maa caman ka problème ye parce que a bɛ maa caman hakili fana na mɔgɔw yɛlɛkun tɛ kelen ye réseau kan morikɛ min ko n'an m'a dɔn an tɛna réseau kan ale hakili anw nakun ye dɔnni de ye anw mana an ka dɔn anw nana mɔgɔw k'an ka fɔta de dɔn sinon depuis ne yɛlɛnna réseau kan n man ka so filmer ka yira o n kan ka dɔn ni n ka so de ye est-ce que ne ye n ka mobili filmer ka yira ne kan ka dɔn ni n ka mobili de ye est-ce que ne ye n ka kalanyɔrɔ filmer ka yira n kan ka dɔn n'o de ye dugu kɔnɔ bonya min bɛ n kan est-ce que ne y'o bonya lakali ne tɛ ka n yɛrɛ lakali n bɛ ka dɔnni de fɔ mɔgɔ ye ka dɔnni ta k'a kɛ o ka ne ye ka ne to yen karamɔgɔkɛ k'a ka étage yira a tɛ foyi ɲɛ client ye a bɛ mun y'a ye a bɛ ka hami dilan a ka viewti de bɛ e ka hami dilan wa manamanakanw de don n'i ye karamɔgɔ dɛsɛlen ka dalilu ni fɛn di adamaden ma fo ka na n'a yɛrɛ ka du ye ka na n'a musow ye ka na n'a denw ye ka na k'a ka fɛnw présenté ko an filɛ nin an filɛ k'an diya wallahi
ni be ma hinɛ minɛ karamɔgɔ la ale hinɛ minɛ Allahu akbar. ayi ini maaw cɛ to ye ni maaw cɛ de i ka dalilu de i bɛ se min na a k'u ye i bɛ min dɔn a d'u ma u k'a kɛ k'a ye u yɛrɛ bɛ se k'a perewu lakari e ye ala ka lemina d'an ma o de la mɔgɔw k'a faamuya anw nana dɔrɔn mɔgɔw ka se ka nin faamu k'a kɛ système kɛra ye diɲɛ kɔnɔ n m'a fɔ moriw tɛ ka dalilu di dɛ mais anw kɔni ni ala cɛ anw ta kɛkun ye min ye maaw ka se ka sababa sɔrɔ dalilu ka u yɛrɛ ye k'a fɔ ko n'u yɛrɛ ye ala wele ko ala b'u jaabi k'a sɔrɔ mori tɛ k'a sɔrɔ soma tɛ filanan réseau kan mɔgɔw b'a la ka ala dalilu ko la gosi ka dalilu kirikiraw bila anw fana k'an ka ɲumanin bila o kɛrɛfɛ taba mɔgɔ hakilimaw bɛna ye sabanan maaw fana ka se ka dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye sijan ni kɛnɛya la an'an ka musokɔrɔba ni dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye ka ban i y'a k'an ka musokɔrɔba ye dɛ parce que hali n'i ye dugawu kɛ bololafɛn k'a bɛ di mɔgɔ ma n'i y'a d'an ka musokɔrɔba a b'a fɔ i y'a di cɛkɔrɔba ma wallahi a b'a fɔ ten ala ka lemina d'an ma donc ni lahala don dɔrɔn mɔgɔw k'a partager c'est an bɛna kuma dalilu dɔ kan an tun delila ka kuma kan bi an bɛna segin a kan k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye u k'a faamuya u k'a ta k'a kɛ u yɛrɛ u ka dugawu kɛ n ka cɛkɔrɔba ye dalilu damadɔ bɛ an kun famana ka kuma kan an bɛna segin a kan fam sufi mana k'i bi ha a kɛcogo damadɔ bɛ an bɛna segin a kan bi ni ala sɔnna ka fam su in kɛra sababu ye bi maa caman b'a balo sɔrɔ muso dɔ ye ne wele wallahi muso in ko k'ale cɛ sara a ko denmisɛnnin min b'a bolo a ka ca ko f'ale ka ne wele ka ne wale ɲuman dɔn wallahi a y'a fɔ tan ko parce que ko ale ka denmisɛnnin n'a ka caya bi ale bɛ ka se k'u ka kalo sara sara ale bɛ ka se k'u ka nasɔngɔ sɔrɔ ale mana bɔ diɲɛ don o don a bɛ dɔ sɔrɔ o tɛ o kɛra don an kɔrɔ kunu an kɔrɔ a y'i sɔgɔmada joona in na bi de dɔ kɛ wala balima dɔ n t'a dɔn kamalen yɛrɛ bɛ jamana min yɛrɛ la bilen a ye n wele k'a fana fɔ n ye tan ko f'a ka ne wele ka ne fo wallahi a bɛɛ lajɛlen da bɛna dalilu ma o ye fam sufi mana k'i bi hayi o la an bɛ segin k'a bila tuma bɛɛ mɔgɔw ka se k'a ta ni anw segin ni dalilu kan ka caya mɔgɔw ka jaabi kɔsegin de cayara mais ni maa kɛmɛ n'a ye dalilu bila ni maa 200 y'an wele mais 100 ko n y'a kɛ a ɲɛna 100 dɔ ko n y'a kɛ a ma ɲa wallahi ne tɛ segin o dalilu kan o kɔrɔ a dalilu ka ɲi nka bɛɛ ta tɛ nka mɔgɔ wele ta mana mɔgɔ 200 bɔ 180 bɛɛ b'a fɔ ko alhamdulillah ɲana ne bolo an karamɔgɔ kan ka to ka bila wala an bɛna segin famusu kɛcogo ka bi k'a di mɔgɔw ma a ka fisa ni delili ye parce que caman bɛ yen nɔ ka taa yala mɔgɔw de la diɲɛ dɔw nasɔngɔ di yan an karamɔgɔ a tɛ ku mɔgɔ la dɛ delili bɛnnen don ala dɔrɔn de la mais dɔw yɛrɛ fana ka ɲɛnɛmaya sirilen don delili de la i b'a sɔrɔ u ka mɔgɔnin kelen bɛ tungan fɛ yen du ko ko mana wuli k'a ye karisa wele hali samara sɛnɛ mana tiɲɛ k'a ye karisa wele tungan fɛ nin tɛ ko hadamaden na dɛ n'o banna k'a ye balima jugu de don k'a tɛ hinɛ mɔgɔ la hali ne ka samara tiɲɛna k'a samara sɔngɔ gansan a ye ne diya la k'a sɔrɔ a ye min kɛ e ye ka bɔ samara ko ɲɛ i da tɛ se o ma ala ka lemina d'an ma mɔgɔw ka mɔgɔw to yen u ka ala wele u ka ala deli n bɛna ala deli cogo ɲuman d'aw ma kɔrɔnɛ voilà u ka partager kosɛbɛ mɔgɔ de b'a fɔ u ka partager u cɛsiri dɛ fɔ Facebook ka 1000 sɔrɔ bi o de ka d'an ye a ka se mɔgɔ 100 ma u ka partager kosɛbɛ YouTube fana ka partager kosɛbɛ inshallah voilà merci Safi an bɛna dalilu min fɔ aw ye kuranɛ sɔlan bɛ dɔ bɛ suratul mulku tabarakal lezi biyadihil mulku o sɔlan de ko don ni kuranɛ bɛ min bolo u bɛ se k'a dayɛlɛ kuranɛ mana kɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo i bɛ se ka suratul mulku dayɛlɛ pour que an bɛna min fɔ i ka se ka a sɔrɔ a faamuyara suratul mulku kuranɛ bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo kuranɛ dayɛlɛ an bɛna kuma kan sisan ni ala sɔnna i bɛna faamu a kɛcogo ye min ye a nasi bɔcogo wa a sɛbɛncogo wa a fɛn o fɛn bɛ yen ni mɔgɔ kan ka baara kɛ n'a ye ala deli sira fɛ ne bɛna dalilu di aw ma sisan wallahi réseau sanfɛ voilà suratul mulku o k'a lajɛ voilà sɔlan 67 voilà kuranɛ hafsi la kɔni o ka taa ale la suratul mulku
faamuyara à partager TikTok YouTube ni willa sɔgɔmada fɛ non an bɛna tila k'a kilisi bila mais an bɛna min bila nin ye suruku ka dalilu de suruku mana kɛ bɔ so sɔgɔmada fɛ suruku bɛ nin kilisi de kalan Alahu Taala b'a dahirimɛ d'a ma joona a bɛ segin diɲɛ dogo don ale bɛ joli kɛnɛ de bɔ diɲɛ dogo don ni willa sɔgɔmada fɛ e min ko k'i ka nasɔngɔ ko jɔrɔ b'i la an karamɔgɔ dalilu ta i ka baara n'a ka d'a ye a y'a resserrer a k'a filmer n'a ka d'a ye a y'a sɛbɛn wallahi don bɛna k'a la an tɛ nin kuma ninnu masɔrɔ don yɔrɔ dɔ bɛ kɛ an tɛ kɛ réseau yɛrɛ de kan a dɔw la an yɛrɛ tɛ kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ wallahi an b'a di Ala de kama hali an salen ko a ka se ka an yɛrɛ nafa fɛn dɔ bɛ an b'a sɔrɔ dalilu na nka aw seko t'o la o ye baraji de parce que n'i ye fɛn fɛn kɛ Ala kama i b'a sara sɔrɔ donc n'i wulila sɔgɔmada fɛ i ka yanni i ka kuma mɔgɔ fɛ i ma n'i ka fajiri seli ka ban i b'i sigilen to ka ɲɛsin kɔrɔn fɛ i bolo kɔni famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur c'est kelen tile bi fɛ famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur o joli bani fɛ famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur o joli baba fɛ famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur o joli sanfɛ famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur duguma i b'i bolo kɔni si duguma famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur ayiwa i bɛ tila ka numanbolo yɛlɛma kini bolo kɔnɔ famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur o joli wolonfila famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur i poche kɔnɔ seegin an karamɔgɔ nin kɛ sɔgɔmada fɛ wallahi n'i ka nasɔgɔ ye 2000 ye diɲɛ dogo don Alahu Taala b'a nɔgɔya cɛkɔrɔbaw ka nin ta ka Ala deli o de ka fisa tuma bɛɛ karisa na sɔn an ka jama ka ca an ka denbaya ka ca dɔw yɛrɛ bɛ nkalon tigɛ ko banabaatɔ dɔ b'a fɛ pour que i ka wari d'a ma o ɲɔgɔn delila ka kɛnɛ la yan a ka ca wallahi depuis n bɛ wari di mɔgɔw ma ten fɔ cɛkɔrɔba dɔ ta kɛra tilegan fɛ n yɛrɛ wulila ka taa lajɛ a ko ne ma k'ale bɛ dɔgɔtɔrɔso la ko n ka ɲama ka wari c'a ma ka dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ foto ta ka ci ne ma ka tila ka a ka muso